An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasew tuma bi dɛnɛ ye dɔ fɔlɔ daminɛ don wɔlɔ don bi dɛnɛ bɛnnen bɛ nazara san kalo fɔlɔ an balana ka fɔ janvier kalo ye bi o tile 17 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye laseli laban ko fɔ an balana ka fɔ bi o tile 14 ye jate la san kalo wɔɔrɔnan don hejira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na jamanaden bɛɛ lajɛlen jɛra ka bɔ Maliden bɛɛ minnu bɛ kɔnɔ ni kɔkan na jumadon k'a yɛrɛ k'a fɔ ko gɛrɛndɛ min taara ka ɲɛsin an ka jamana ma k'u tɛ jɛn n'a ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na min ye jɛnɛ marabolo ye jariwala tigilamaw olu ye wulikajɔba ta ka ɲɛsin ye ma jumadon kana sibiri fɛ kana kunungo kari fɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Mali jamana kɔnɔ na bi jamana lakanabaaw n'o ye jamana sɔrɔsilakaw ye olu ye wulikajɔba daminɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na bi bi na maaw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ fan caman fɛ an bɛ don min ko bi kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kuni kɔrɔ n'i y'a sɔrɔ Elhaji Ibrahim Bakari Keyita ye Masa Ramani ale ka kalifa minɛ na ka bɛn kunungo kari ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ kɛ kunnafoni na kunbaba bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasuma balibakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a la ka fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ basigi o bɛ ka na dɔɔni dɔɔni an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ jumadon wulikajɔ kɛbaaw kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ bi n'u kɛlen bɛ ka fiɲɛ tigɛ maaw la yɔrɔ caman na an ka jamana lakanabaaw ye wulikajɔba dɔ kɛ wulikajɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra fasoden caman bɛ yen maa caman k'i ka nisɔndiya yira o sen fɛ o kɛra ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na k'a daminɛ kabini jumadon ka n'a bila fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko sisan maa caman ka fɔ la e ka dɔn ko tɛgɛrɛ kɔni o daminɛna ka ban Mali sɔrɔdasiw ye u ye wulikajɔ minnu kɛ e ka dɔn k'a wulikajɔ kɔni a tɛ dogo n'an na bilen fasoden caman bɛ bi minnu b'a la ka jateminɛ k'a fɔ tiɲɛ la ka kan gɛlɛ don jamana kɔni e ka dɔn tiɲɛ la ka kan a ka bon nka ni lakana kɔni daminɛna yɔrɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni gɛlɛya tun bɛ yen ni fasoden bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni gɛlɛya kɔni commencera ka bɔ o yɔrɔ la dɔɔni dɔɔni fasoden caman bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ o la min ye ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo ye u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin ma jumadon fo ka na bila an bɛ don min ko bi dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ na an ka jamana lakanabaaw k'u ye jadiwala tigilama min kɛ maa minnu bɔnɛ u ni na ka wulikajɔ ta ka daga dɔw ci k'o kɛra yɔrɔ caman ye ka taa i ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ Musa wɛrɛ yɔrɔw la u ye wulikajɔbaw k'o yɔrɔw la wulikajɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni maa bɛ se k'a fɔ kabini jadiwala yɛrɛ tigɛlabaw kɛlɛli daminɛ an ka jamana kɔnɔ ko ni ɲɔgɔn de saraba ma cɛ an ka jamana lakanabaaw fɛ fɔlɔ maa caman ye nisɔndiya kɔni daminɛ ka ban an bɛ fɛn min fɔ fɔlɔ an bɛ ban k'a fɔ de ko lakanabaaw tun bɛ jamana kunna k'u tun tɛ ka lakana sabati an yɛrɛ ɲɛna kosɛbɛ k'a bɛ kunnafoni sɔrɔ k'u bɛ wele k'u kun di taa n'u bɛ taa an b'o foli kɛ an y'a fɔ an ɲɛna an tɛ maa si kelen k'a fɔ ko k'e hakilila fo walima ka ba e hakilila ma an kɔni ta ye fasoko de ye jamana min lakana sira min fɛ ni faso lakanabaaw b'o nɔfɛ k'u fɔ k'u tanu k'u barikada nin wulikajɔ minnu bɛ senna nin de laɲini an fɛ an bɛ fɛn min fɔ u bɛ nin baara min na bi nin ye nisɔndiyakoba ye an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen bolo bi yaasa ka nin pɛrɛtigɛ yɛrɛ d'an ma dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ na minnu tun bɛ n'olu diminen tun bɛ k'a fɔ ko lakanabaaw ka baara kɛcogo an ɲininkali ta ni ka ɲɛsin olu ma Morikɛ Kulibali b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na e ye jɔnni ne tɔgɔ ye Morikɛ Kulibali ka bɔ Dɔgɔfiri a ye kunnafoni sɔrɔ ko jamana lakanabaaw ye wulikajɔba kɛ ɲɔnɔ n'a lamini kɔnɔ na ka bɛn jumadon yɛrɛ ma ko dɔgɔfiri fala kɔfɛ ko sɔrɔdasiw ye baaraba kɛ ye a ko kɛra cogo di Abdulaye Kulibali an b'a la tanu k'Ala barikada ka tila k'i yɛrɛ fo k'i barikada bi kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an b'a la tanu sabu ka d'a kan an ka fanga tigilamɔgɔw kɔni an commencera k'u nɔ ye dɔɔni dɔɔni sabu ka d'a kan dɔgɔfiri yɛrɛ kɔni bɛ niveau min na bi alhamdulilayi rabbil alamin basigi bi yan bi yɛrɛ de an ka jamana kuntigilakaw ye wulikajɔba kɛ an ka sigida in sɛgɛrɛ Mamudu Tile jɛkulu min dagama an da la yan u kamana gan bɛ bi kosɛbɛ kosɛbɛ u tun bɛ cɛkan minnu fɔ ani ka cɛya wale minnu kɛ dankari bɛ fɛ ka kɛ u caman na nin sanga ninnu kɔnɔna na an kɔni b'o basigi kɔnɔ dɔgɔfiri niveau la bi ne yɛrɛ filɛ ne kun famana kuma ma o sababu kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'u ye dusukasi nɔ ye sabu ka d'a kan tɛgɛrɛ bɛ ka k'u ye su ni tile k'u bɛ baara la k'a sɔrɔ anw m'u baara kɛ n'o ye an m'a taamasiyɛn ye
o de kama anw tɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ne tɛ fanga ka di anw ye bi an n'u bɛ min kan tɛ k'o fɔ koyi ne yɛrɛ ka kuma baliya kun y'o de ye sabu ka d'a kan an dusu kun kasilen don nka bi o tuma an commencera ka nisɔndiya sɔrɔ sisan kɔni an bɛ se k'a fɔ an bɛ tɛgɛrɛ f'u ye ko kelen de bi an ka fanga tigilamɔgɔw ka ko la ni jamanadenw commencera ka nisɔndiya o sanga minɛ ka tɛgɛrɛ f'u ye dama i b'a ye u fari bɛ fa an kɔni bɛ fɛ u k'o bɔ a la ni k'a daminɛ nin ye u bɛ ka taa taabolo min na n'u taara nin cogo in na ta alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ taa an tɛgɛ da kalo 3 kalo 4 ka tuma min na basigi bɛna jamana kɔnɔ dɔgɔfiri niveau la k'a minɛ jabali mara la ka n'a bila fɔ dɔgɔfiri falakɔfɔla ninnu na cɛ yɛrɛ yɛrɛ la dɔgɔfɛngɛ kɔnɔ marifa kan kɔni mɔgɔ tɛna se ka ɲini ka sɔrɔ marifa kan fɛ k'a sababu ka sɔrɔ su ka wuli ka jɔ ye an bɛ ka kunnafoni fana sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔ ninnu tuma min na ni u korona u bɛ k'a essayer ka awjini ninnu bila ani sanjini ninnu bila ka yɛlɛ jakarta kan k'a essayer k'u bɛ boli cogo ɲini hali bi an bɛ min fɔ o armée ye a bɛ se ka ɲɛ olu t'u dɔn nka anw kɔni b'u dɔn fali mana wara fini biri a yɛrɛ ka cogo o cogo wara b'a dɔn ko nin ye fali ye n'anw y'u ye yɔrɔ yɔrɔ anw b'u dɔn o de kama an kun y'a ɲini faamaw fɛ yɛrɛ an ka se ka fara ɲɔgɔn kan an ka opération ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ tuma min kɔni bɛ yen n'u kɔni ye jakarta tigi ye k'a fɔ ko a bɛ jakarta kan parce que u dɔn tɛ jakarta kɛ kɔrɔ nka n'i kamana kɔnɔ i bɛ ko kɛ i dɛn tɛ fɛn min na hali n'u ye jakarta tigiw ye nin furancɛ ninnu kɔnɔ fɛ u k'a essayer k'u jɔ kɔ a k'u sɛgɛsɛgɛ ni min b'a la ka se ka tɛgɛ da o kɔnɔ kan. nin wulikajɔ ninnu bɛ sen na waati min na a ye kunnafoni sɔrɔ jumadow ko farabugu donso 2 k'olu ye kasara sɔrɔ jariwala tigilamɔgɔw ka wulikajɔ fɛ o kuma ye tiɲɛ ye wa. an ka kulubali o kuma ye tiɲɛ ye mali kɛ bon maamuru kelen jɛkulu bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen ka maramafɛnw ye sɔrɔsiw bɛ nin wulikajɔ min na hali bi farabugu bɛna se ka lafiya o don ko donso cɛ 2 taara jan di da u bi suzaniw ni wɔlɔnin minnu minɛ jan na o janta sen u ni maa ninnu karila ɲɔgɔn na cɛ 2 dɔrɔn don maa ninnu cayar'u ma fo mɔgɔ kelen min tora la kelen kɔni sera k'a yɛrɛ sɔrɔ mɛ o hali o la a banana o ni farabugu yɛrɛ cɛ a tɛ tɛmɛ mɛtiri 200 ani farabugu yɛrɛ dugu kɔnɔna cɛ yɔrɔ ko ne dugu kɔnɔna ye hali bi u ka wulikajɔ sabati vraiment farabugu bi gɛlɛya kɔnɔ hali sisan maa tɛ ka bɔ da fɛ mɛtiri 100 a tɛ ka kɛ fi farabugu dugu kɔnɔ k'a sababu kɛ nin maamuru kelen jɛkulu ninnu ye hali bi an bɛ courage d'u la ka dɔ fɔlɔ kɛ cɛsiri kan mɛ yasa jamana in bɛ se ka basi o kɔni y'an ka kuma ye ka ɲɛsin an ka fanga tigilamɔgɔw ma ne yɛrɛ Abulayi fo k'i barikada n b'a kalama i ye gɛlɛya sɔrɔ o kow la kosɛbɛ e ni anw bɛɛ de ye kelen i k'i cɛsiri kɛ baara in fɛ i ye wulikajɔ min kɛ faso ye fasodenw b'a dɔn ye ala b'a dɔn ye wa i k'a dɔn e Abulayi Kulubali an bɛ don min na ko nɔfɛ bi i ni ala bɛ si so kelen kɔnɔ maliden jugu kɔni kana bila hakili la k'o bɛ se ka dankari e Abulayi Kulubali la tile kelen o tuma ala k'an ni bɛɛ kisi bɛɛ tanga. an balodan k'a fɔ ni tun ye Morikɛ Kulibali kan ye ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔfiri marabolo kɔnɛ na an bɛ fɛn min fɔ o ye nisɔndiya koba ye k'a yɛrɛ k'a fɔ nin min daminɛ ne filɛ k'u timinadiya hali bi u ka nin baara in kɔni ka taa n'a ye mali mɔgɔ bɛ fɛn min na bi mali kura u tɛ se ka sabati n'a sɔrɔ lakana n'o ma sabati ni mali kura ni lakana ma sabati foyi kelen de sira sɔrɔ u bɛ nin baara min na bi k'u fo k'u tanu k'u barikada nin na ka nin ɲɔgɔn caya an y'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ko nin do ten walima ten nin tɛ ten o t'anw ka kɛta ye dɛ foyi kelen t'an bila e ka dɔn ni ka tɛgɛrɛ fɔ ten walima ka ba tɛgɛrɛ fɔ ma ten ni kun t'a la kun min tun b'an bolo o ye lakanabaliya de ye an bɛ dugawu kɛ o b'o baara min na bi yarabi ala k'o kɛ sababa ye an ka jamana ka segin a minɛkɔrɔ kɔnɔ na ala ka kɛ ten su ni tile ka kungojaw la ka sojaw la an ka jamana lakana ka segin a minɛkɔrɔ kɔnɔ na kunnafoni bɛ fan bɛɛ fɛ e ka dɔn k'u b'a la ka yɛrɛ ɲini kɔni kungokolo kɔnɔ u bɛ k'o de boloda danbe ka kɛra u la yɔrɔ caman na e ka dɔn mali lakanabaaw ye baaraba kɛ k'u fo k'u tanu k'u barikadaw la ala ka nin ɲɔgɔn caya an ka jamana k'a bila basigi minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an bɛ taa jɛnɛ marabolo kɔnɔ na yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ ninnu sen fɛ u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛso dugu dɔw ma nka wulikajɔ ninnu kɔnɔna na ko maa kɔni n'i ma to a la nka u ye suma dɔw jeni dɔgɔfɛrɛnya in kɔnɔna na yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma Tayiru Kanpo b'a bolo nin waati in na e ye jɔn ne tɔgɔ ye Tayiru Kanpo ka bɔ Kumanga o bɛ jɛnɛ mara la an bɛ taga komini na o fana ye jɛnɛ komini dɔ ye. Tayiru Kanpo ko wulikajɔ kɛbaaw n'o ye jariwala tigilamaw ye ko kabini juma dɔw k'u ye wulikajɔ dɔw ta ka ɲɛsin a ka mara ma ka na sibiri k'o la fo ka taa se kununko kari ma a ko kɛra cogo di. Abulayi Kulubali a kɛla jumadon u ye waleya min ta ka fiɲɛmani mara sɛgɛrɛ dugu 7 u y'a bɛɛ malo n'a a foro jeni k'a daminɛ Cɔgɔrɔbugu ka na se Pɛrɛta Kumanga ka taa Yɔrɔbugu ka tɛmɛ ka taa Tokoyi Dorobugu diɲɛ dafɛ kɔni malo fɛn o fɛn bɛ yen u y'a malo bɛɛ jeni mangoro foroba de bɛ yen u y'a mangoro foro ninnu u ye tasuma bila a bɛɛ lajɛlen kɔni na Abulayi Kulubali hali kunu an y'u ka moto 60 ani mobili 4 u ni o de bɛ ɲɔgɔn na k'a daminɛ juma fo ka n'a bila an filɛ lɛri min kɔni na u b'an kan an kɔni dɛsɛ na sɛnɛ ma kɛ malo kelen kelen minnu sɛnɛ na a ma se ka kan jadi wale tigilamaw fɛ an ka donsolakaw minnu bɛ yen n'u bɛ ka an gardi olu de jɔlen bɛ u ni dugu cɛ u tɛ se ka gɛrɛ dugu ninnu na donc u y'u ta kɛ tiɲɛni kɔni ye ka taa mɔgɔ kɔni n'i ma to a la nka jɔn ko ala u ye tiɲɛni kɛ anw mago bɛ an ka faamaw ka dɛmɛ la parce que ni wulu kɔni mana tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ka se tile 3 jatigɛ kɔni ma a tiɲɛni fanga bɛ bonya dɛ juma
Mali bɛɛ wulila ka jɔ ko Asimu dugu o dugu commune o commune cercle o cercle bɛ Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɔla an ko Asimu an t'a fɛ dɔwɛrɛ kama dɛ lakana min a y'a ta ka Mali sɛgɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ tɛgɛrɛ min an ye o kelen de kama a k'a janto tɛgɛrɛ kelen min fɔ nin b'a ɲɛ bi sini an maliyɛnw de don ni taabolo jɛngɛnna dɔrɔn anw kelen de bɛ wuli ka tɛgɛrɛ fɔ an ye tugun k'a ma ɲɛ an tɛ k'a kanu foyi la fo a ka kɛwale donc hali bi a ka dɔ fara a kan jɛnɛmara in bɛ cogoya min na bi a k'a jija tile 3 kana tɛmɛ n'a ma armée bila ka taa jɛnɛmara in na n'o tɛ a kɛlen bɛ deguba de mobili 4 ani moto 60 an b'u kunbɛn ni mun ye armée tɛ jɔn de b'u kunbɛn lakana tigilamɔgɔ y'an ka donsolakaw de tɔgɔcɛnni sugu bɛɛ ta la ka donsolakaw sɛgɛra nin ko nin senfɛ mais jɔn ko ala ni wulu tɛ bi tɛ jɛnɛmara in sɔrɔ ye ne ka kumakan laban de k'a lase Asimu n'a nɔfɛ mɔgɔw ma o ko jɛnɛmara in ma gɛn dɛ ni sɔrɔdaw wulila ka se u ti dogo la an b'aw yɛrɛ fo dan tɛ foli min na parce que ne aw tɛ an ka kunnafoni ti lase u ma an b'a lase aw ma fana a k'a lase minnu bɛ kunnafoni di u k'a kɛ ala kama kunnafoni ni degun bɛ yɔrɔ minnu na u k'a kunnafoni jɛlen di pour que fanga fana k'a dɔn an kan ka min kɛ an baladan k'a fɔ nin tun ye Tayiru Kanpo Kanye a fɔra cogo min na jamana in basigi na lafiya yarabi ala ka Mali bila o sira kan fasoden fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'i ye fasoden ye bɛɛ bɛ wele bila lakana ma sabati jamana kɔnɔ na fɛn bɛɛ bɛ kɛ ala ka jamana lakana n'an bɔra ye juma don nin kɛra fɛn ye don min don ni maa bɛ se k'a fɔ k'a ɲɔgɔnna yɛrɛ maa bɛ se k'a fɔ i ka jateminɛ la diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye maa caman ka jateminɛ la k'a fɔ nin ɲɔgɔn ye jama sugu jama caya o de don wa a kɛra yɔrɔ minnu na o de don wa Mali kɔnɔ ni Mali kɔkan na tuma min na Mali bɛ k'a kɛ jamana wɛrɛw ka tila k'a kɛ Mali fɛ olu bɛ k'a yira k'a fɔ gɛrɛndɛ bɛ tila ka ɲɛ sanga jamana k'u ti jɛn n'a ye an baladan k'a fɔ fasodenw a ma dogo bɛɛ bɔra k'a yira k'a fɔ CEDEAO o ye ɲagili min ta ka ɲɛ sanga jamana u ti jɛn n'a ye u ti jɛn n'a ye sini wa n'a y'u ja n'a sɔrɔ ni fiɲɛ b'u bolo k'u ka tigɛ daw ka fɔ ye o ye ko jamanatigiw kɛrɛnkɛrɛnnenya bi minnu b'an ka jamana kunna bɛ fɔ ɲɛna fanga ma ɲɛmaw u b'u fɛ u ka hakililaw la wa u bɛ fɛn min fɛ e ka don u ka taa ni fɛn ye jamana k'u ye baaraba de kɛ an bɛ fɛn min fɔ kɛnɛ in kan an ka monument de l'indépendance la n'i y'a sɔrɔ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya dukɛnɛba jama kun bɛ i b'a fɔ ko dimɔgɔ o kɛnɛ ka fotore dɔw b'u k'a tila di an ka dɔw lamɛn ye. an tɛ yafa Côte d'Ivoire président ma maa o maa tɛ Asimu fɛ ala b'o tigi ni tigɛ fo jahanama. Vu que CEDEAO mɔgɔw ani communauté internationale u bɔra ka sanction ta an kama an fana bɛna yurula bi bina an yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ tɛ san 5 yɛrɛ la tuguni jamana in kɔnɔ u yɛrɛ kana fanga bila tuguni bi bina ninnu nana an ka jamana kɔnɔ kalo dama man ye jɔn ma nafa ye vraiment an nakun ye ka jɛra bi ka fɔ vraiment an ma jɛnɛ ye bi an ma jɛnɛ sini n'u bɛ se ka hali ka an bɛ fiɲɛ min sɔrɔ u k'a tigɛ ko i bɛ se k'o tigɛ k'o tigɛ an na malidenw ye fara ɲɔgɔn kan mun kɛ n'o ye assise nationale ye an hakili la k'a fɔ gouvernement ma se n'u ye sɛbɛn wɛrɛ foyi ye u ma n'o sɛbɛn tɛ u bɛ fɛ ka kuma mun fɔ k'a yira k'a fɔ i n'a fɔ ko sɔrɔsiw de bɛ ka fanga minɛ civiliw la k'a yira diɲɛmaa la k'a fɔ ko kuma tɛ tiɲɛ. an ka to Asimu kɔ a gɛlɛyara o nɔgɔya kɔni an ye Asimu kɔ a ba faransi a ba seya o. an baladan k'a fɔ ni tun ye fotode dɔw kan ye kɛnɛ kan ye min y'an ka jamana kɔnɔ na gouvernement ka kuma lase la n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ye ale yɛrɛ kuma ta kɛnɛ kan jamana ɲɛmaaw haminanko min b'u la ale y'i da don o la an ka lamɛn. an ka jamana ɲɛmɔgɔ ko k'a fɔ ye ko miirina kelen b'a la o ye ka fanga di civiliw ma ka kalata organiser ka ɲɛ k'a sɔrɔ mankan ma bɔ a la kɔfɛ a ko k'an tɛ se ka taa kalata la k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ ma lakana a ye gouvernement bila ka taa ko an ka taa o ci fɔ CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye ko jateminɛ an ka bɛnko la an ye mun jateminɛ an ka mɔgɔ dɔw bɛ yen an t'a fɔ a bɛɛ parce que an teriw ka ca an ka mɔgɔ dɔw ɲɛna ko muɲu ni sabali k'o kɔrɔ ye siran ye o tɛmɛnen kɔfɛ sanction mun taara gouvernement ye labɛn dɔ labɛn bi n'an b'o wele ko plan de riposte ni ala sɔnna a ma gɛlɛya tɛ maliyɛn si sɔrɔ balo tɛ dɛsɛ an b'an ka jamana lakana an ka jamana ɲɛmɔgɔ mun ɲini gouvernement fɛ o ye mɔgɔ minnu bɛ ka transition tɛmɛ hali bi k'u deli ka transition objectif ɲɛf'u ye ka ɲɛ an ka jamanaden dɔw fana bɛ yen miirina wɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu na ko hali bi an ka gɛrɛ u la k'an bolo bɔ ka transition objectif ɲɛf'u ye o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ a jateminɛ a kɛlen k'a fɔ ko sanction taara Mali kama a jateminɛ farafin jamana caman na mɔgɔw wulila ka jɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ani an ka premier ministre ko k'an bɛɛ ka jɛ k'u fo k'u waleɲuman dɔn ala k'an ka jamana kisi. an baladan k'a fɔ nin tun ye gouvernement ka kuma lase la kɛrɛnkɛrɛnnenya na colonel Abdoulaye Maïga nin tun y'ale kan ye o kɛnɛ in kan hali bi mununu zalo kɔnɔ na i kuma bara di maa dɔw b'u hakili di an ka dɔw lamɛn. an ka jamana bɛ cogo min na n'aw cɛw bɔra yɔrɔ min na an bɛ bɔ yen CEDEAO bɛ ka ɲɛdɔnya min kan na an tɛ jɛn n'a ye u m'an dɛmɛ k'an ka dugu bɛ gɛlɛya kɔnɔ u m'an dɛmɛ k'an ka dugu saya ni jolibɔn de b'a la don o don fo ka na k'an to degun kɔnɔna na k'u bɛna degun wɛrɛ fara a kan an tɛ jɛn n'a ye. Amadu ko ɲɛsiran tɛ an nana y'a di jamanaden bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka don da kelen fɛ an ka jamana bɛ dilan cogo min na jɛ ka hakilina dɔn baara ka k'u kan sinon ala ka Amadu ko ka jugu Amadu ko bɛɛ lajɛlen an bɛ siran o de ɲɛ.
nka n'an ka jamana b'an ta la alhamdulilayi an b'a fɔ ala b'an kɔkɔrɔ ala y'an jigi ala ta kɔfɛ mɔgɔ ka amadu tɛ fɛn k'anw na. olu kɛtɔla ka bɛnkan wale an kan olu fana ye sariya sɔsɔ an tɛ jɛn de bɛ sira o texte b'an bɛɛ bolo bɛɛ b'a dɔn u ye mun ta o ye texte de sɔsɔ an bɔkun de y'o ye février an yɛrɛ hakilina kun élection ka kɛ février mais embargo mun ye k'an sanctionner hors de la loi an tɛ jɛn n'a ye an bɔkun de y'o ye. ɲagali ninnu bɔ cɛ a ma bɛn a ma a ma diya n ye CEDEAO ɲɛmɔgɔ kɔnɔ o tɛ se ka anw bali ji la o tɛ se k'an bali dumuni na foyi. maliyɛn den bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka kɛ kɔnɔkulu kelen an ka sini suteni mali bɛ gɛlɛya mun na dogolen tɛ maliyɛn fosi la k'an ta kɛ mali ma kɛ kelen an tɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la an mago tɛ faransi la an mago tɛ CEDEAO la an ko de mali ala ka mali dɛmɛ. An filasi muso an y'u denw an cɛw sɛgɛnnen don an denw sɛgɛnnen don an frɛrɛw sɛgɛnnen don vraiment jɛman don ka na yan nɔ on soutient Assimi Goïta n'a ye fɛn fɛn fɔ an fɛnɛ ko awɔ Assimi jɛlen don ko nɔgɔ ta ka ko la an b'a dɛmɛ ala k'a dɛmɛ. ɲangɛni min bolila an kan farafinna libyen fa jamanaw fɛ ale ni faransi donc ne nana nɔ k'an ka jamana jukɔrɔma don ne bɛ fɛ malidenw ka to an ka autorités kɔ pour que an bɛ se k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogo min na sabula ne fɛ kɛlɛ min bɛ yen yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ de don a k'i yɛrɛ ta ye o kɛlɛ de don. saya dɔ ye bi ye mali ka yɛrɛma hɔrɔnya dɔ ye bi ni min bɛ kɛ o ka kɛ faraji o CEDEAO a barika n'a minisima u bɛɛ ka tɛmɛ ka taa ka bɔ an ka mali la an ta an ka mali de yan tɛ faraji dugukolo ye yan ye mali dugukolo de yan ye afiriki dugukolo de o de bɛ ne fɛ ka fɔ. Assimi tɛ fanga bila a b'a ka fɛn kan de kɛ a tɛ fanga bila a ye nafaba de sɔrɔ Assimi sigili la Assimi ka fanga a b'a kɛ de CEDEAO ka taa ka bɔ an da la an sɛgɛnna. halisa ni taara an ka yɔrɔ i b'an ka malo minɛ i b'an ka ɲɔ jaga minɛ i b'an ka baganw jaga minɛ ni ma tɔɔrɔ bɛɛ b'an kan degun bɛɛ de b'an kan anw tɛ wɔtɛ mɔgɔ si ni an ka normal libéré degun min ma kan anw de b'a dɔn anw tɛ politique mɔgɔ si kan anw bɛ armée de kɔ mɔgɔ min bɛ an ka faso lakana k'an ka bɔ bolo la an bɛ o de kɔ. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye fɔtɔli dɔw kan kɛnɛ kan ye an bɛ fɛn min fɔ jamana in basigi na lafiya o se bɛ Masa Rahamani ye ala ka jamana bila o sira kan kɛnɛ in kan ye min ye Elhaji Jadeba ɲɔnɔnkaya ale ye CNT ɲɛma dɔya ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan Elhaji Jadeba ye kuma min fɔ ye o filɛ. yɛrɛ y'a ye jama min bɔra bi nakilafɛn min kɛra maliyɛn bɛɛ de kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i y'a ye hali jamana wɛrɛw u wulila ka mali sutini donc mali fana kan ka wuli ka jamanadenw sutini fɛn min kɛra a ma kɛ mo kɛlɛ a kɛra bɛɛ de ye ni ala sɔnna an b'a ɲini ala fɛ ala ni kira ni siya fɛ ni gɛlɛya bɛ dan bi de ma ni ala sɔnna kunnafoni duman bɛ sɔrɔ pour que gɛlɛya min ɲɛsin ma a ka bɔ a la inshallah ne yɛrɛ hakili la jamana ɲɛmɔgɔ u kan ka min fɔ e yɛrɛ y'a ye donc président transition a kumana a y'a kuma ɲuman fɔ nin de ye ɲɛmɔgɔ ye a kumana a ma dimi a ma foyi a kumana jamanadenw tɔgɔ la a y'a ɲini a ko halisa a b'a fɛ ani mɔgɔw ka sigi ka kuma parce que bɛɛ b'a dɔn bi élection kɛli ka gɛlɛn donc ni jamana basigira élection bɛ kɛ bɛɛ ka ɲɛsin bi pour jamana in bɛ se ka basigi ni jamana basigira problème foyi t'a la halisa u ka sigi ka kuma u kana gɛlɛya ɲɛsin jamanadenw ma bi mali gɛlɛya min na bɛɛ kan ka mali de suti donc ne kana hakili la fana jamana bɛɛ kan ka mali suti ni ala sɔnna yanni lendi bɛ kuma mɛn inshallah a bɛ nɔgɔya ba de parce que bi maliyɛn bɛɛ kan ye kelen ye mɔgɔ si ma sosoli kɛ donc o ye fɛn ba de ye ni ala sɔnna. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Elhaji Jadeba kan ye CNT Mado o kɛra ka bɔ Bamakɔ monument de l'indépendance la kɛrɛnkɛrɛnnen na yɛrɛmahɔrɔnya du kɛnɛba e ka dɔn bɛɛ daba kan o sen fɛ min ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔba ye mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la nin wulikajɔ kelen sabatira fan bɛɛ lajɛlen fɛ jabalikaw m'u tɔ to Segu Sido ani Bazando Kayikaw fɛ yen maa kun tɛ se ka olu ta fɔ ni k'a sa dan na ka taa bila Kulikoro min ye ka dɔn k'a fɔ Kucala Buguni an b'a lɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn ka jamana kɔrɔnfɛla fɛ bɛɛ jɛra ka nin wulikajɔ ɲini k'a kɛ a ma dogo maa si la yɔrɔ si o senfɛ Joyila marabolo kɔnɔ n'o ye Banikɔka ye olu ye a laada la tile an b'a lɔn k'a fɔ député Mamadu Jarasuba a ko kɔfɛ an ɲininkali ta ni ka ɲɛsɛlɛ ma Joyila ta in senfɛ ale ye kuma min fɔ u filɛ. Ablaye ne ye Mamadu Jarasuba ye ne ye Joyilaka den dɔ de ne bɛ CNT la a ka to n ka Joyilakaw fo k'u waleɲuman dɔn u bɔra u y'an dusu suma k'a fɔ ko anw de ye Sinkalo Samakɛ kɔmɔgɔw ye anw de ye Fafalɛfɔnba kɔmɔgɔw ye anw de ye Bajɛ Togola kɔmɔgɔw ye anw de ye Ngolo Sangare kɔmɔgɔw ye maa minnu bɛ yen bi ni Banikɔ ko tun ka d'u ye u y'a ye k'a fɔ Banikɔ mana wele ko ko la Banikɔkaw tɛ kɛ dɛrɛ ye Assimi ye mɔgɔw wele k'a fɔ duma kalo tile 14 ko Mali bɛɛ ka bɔ parce que CEDEAO mɔgɔw ye gɛrɛndɛ dɔ ta ka Mali sɛgɛrɛ ka frontière datugu min bɛ jouer malidenw kan o ma bɛn malidenw ma a ma bɛn an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma Sigali Kokala Mayiga n'a ka gouvernement bɛɛ ani CNT mɔgɔ bɛɛ o de y'a to u ye vendredi bila ko bɛɛ ka bɔ
bɛɛ k'i ka nisɔngoya yira tiɲɛ yɛrɛ la Asimi a ye appel min lancé anw ye jaabi di a la parce que jolakaw bɛɛ bɔra ka kɛ kelen ye parti bɛɛ bɔra association bɛɛ bɔra denmisɛnninw bɔra musow bɔra donsow bɔra a kɛra nisɔndiya kɔnɔ a ye fɛn min yira na k'an jolakaw an ka ɲɔgɔn sen minɛ dabila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka taa ɲɛfɛ bɔli min kɛra a kɛra kun min na bɛɛ y'a kun dɔn sanction min kɛra sanction ɲuman tɛ sanction nin man ka taa ka se malidenw ma parce que a bɛna an tɔɲɔ anw bɛ CEDEAO la anw ye CEDEAO père fondateur dɔ de minnu ye CEDEAO wolo anw b'o kɔnɔ donc kana fɔ k'u bɛna nin gɛrɛndɛ ta a man ɲi an ka sigi ka fɔ an ka kuma o de ka fisa mais ka sin k'a fɔ de ko fo k'a kɛ tan bon vraiment o gɛlɛyara donc malidenw y'o yira minɛn da jiginna Abilaye a ma bɔn u ye nin ye min kɛra Kayi min kɛra Bamakɔ min kɛra Diola min kɛra diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la k'a fɔ ja malidenw b'u ka ɲɛmɔgɔw kɔ u kan k'a dɔn la k'a fɔ an ka sigi k'a fɔ kɛ pour que bɛn ka sɔrɔ nin na parce que olu yɛrɛ ka perte b'a la n'i ye gɛrɛndɛ kɛ i ni mɔgɔ cɛ e min ye gɛrɛndɛ kɛ a ɲangi dɔ bɛ se ma i y'a kɛ min na o ɲangi dɔ bɛ se ma donc mɔgɔ kelen ka perte tɛ bɛɛ ka perte don donc fasodenw an bɛɛ ye kelen de vraiment Jolakaw a ye min kɛ nin diyara ne ye ka Asimi fo n'a ma ɲa k'a fɔ bi an bɛ Asimi kɔ ko dun fana bɛ yen an k'o bila dɛ an k'a lajɛ bi frontière datugula o tiɲɛ ye mais min bɛ ne ka magasin kɔnɔ n'o ye ciment ye n'o ye sukaro ye frontière datuguli y'a sɔrɔ o bɛ e ka magasin kɔnɔ e k'o ta k'o bɔ ka dɔ fara o prix kan ko parce que e b'a fɛ ka tɔnɔ sɔrɔ maliyɛnw fana ma ɲi dɛ n'a ma ɲɛ k'an bɛ jɔ ni conséquence kɔrɔ an fana kan k'a kɛ sira dɔ fɛ min bɛ mɔgɔ bɛɛ nisɔndiya mais ne y'a kɛ i yɛrɛ kelen ka nafa sɔrɔ dɔrɔn ka fɛn gɛlɛya ka dɔ fara fɛnw kan mɔgɔ kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye dɛ sukaro bɛ minnu bolo a y'a feere dakɔrɔ la n'an ye fɛnw gɛlɛya ka n'a fɔ ko bɔn ko sanction nɔ o tɛ sanction nɔ ye dɛ o y'anw yɛrɛ kɛwale nɔ ye ka wele fana da kan fo banabagaw ye an ka dugawu kɛ an ka gouverneur kura ye an ka région kura nin a ɲɛta ala ka sabati an bɛ profiter o la Jolakaw ka sankura folikaw la 2022 k'a kɛ hɛrɛ kɔnɔ an b'a ɲini ala k'an bɛn an b'a ɲini ala fɛ 2022 la gɛlɛya o gɛlɛya bɛ na min bɛ an kɔ don ɲɔgɔn ma ala k'an n'o yɔrɔ janya ɲɔgɔn na an fan fan bɛ n'a ka sigida la a k'a miiri de k'a fɔ anw de kelen ye 2021 kɔni tɛmɛna a kɛra gɛlɛya kɔnɔ 2022 a daminɛ ni ara y'a ye sanction taara mais ala bala fɛn dɔ daminɛ ka gɛlɛn a laban bɛ se ka ɲa ɲani tɛ fɛn wɛrɛ dɛ f'anw ka bɛn ala ka kɛ si ye ala ka kɛ kɛnɛya ye a ko tɛ bɛ nin ka salamu an balodan k'a fɔ nin tun ye député Mamadu Jara Subakanye ye baningo kɛrɛnkɛrɛnnena Jola marabolo olu ye wulikajɔba min kɛ a donko fɔli la n'o kɛra jumadon ka foli ta ka ɲɛsin mara bɛɛ ma an bɛ dugawu kɛ nin min kɛra ala k'a kɛ kunkɔrɔta ye k'a ka wasa ye ka ɲɛsin an ka jamana ma o bɔlen kɔfɛ Ismail Fane ale jateminɛ CEDEAO ka nin ɲangili min taara ka ɲɛsin an ka jamana ma ani jamana ɲɛmɔgɔw kan ka mun kɛ jamanadenw kan ka mun kɛ Ismail Fane sanction in bi cogo di n'i y'a jateminɛ CEDEAO ka nin sanction in mun b'a a ko in jukɔrɔ kosɛbɛ n'a ye CEDEAO maaw yɛrɛ bila ka nin kɛ diɲɛ kɔnɔ mun ɲɔgɔn ma deli ka kɛ o y'o de kɛ CEDEAO ni UEMOA ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen na ka sanction ta ɲɔgɔn fɛ a ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ nin y'a fɔra a ka kɛ anw na Mali la yan o b'a yira k'a fɔ bolo jaba jukɔrɔ mun ni CEDEAO yɛrɛ tɛ kelen Macron n'o ye Faransi président ye ani Français tɛ ɲɔgɔn na dɛ ani Faransi président n'a ka gouvernement de bɛ ɲɔgɔn na maintenant ni ko in bɛ cogo min na ni bɛ ni kɛlɛ façon kɛ o b'a sɔrɔ jamanadenw bɛɛ de pɛrɛnnen don ka jamana kanu ta k'a bila a dusukun na yuruku o ka dabila a filanan o ye jumɛn ye ni transition mun filɛ nin n'u bɛ fɛ ka Mali ka indépendance lakuraya tuguni k'u dɛmɛ an ka président n'o ye Assimi Goïta ye CEDEAO filɛ ka nin sanction mun ta an kama tiɲɛ don ne delila k'a fɔ n ko ni sanction taara an kama ka embargo k'an kama n k'a bɛ diya ne ye n y'a fɔ ka da sababu dɔ kan parce que mɔgɔ caman ye interpellé a ko la ne ye n ta fɔ sababu kama a b'an maliyɛnw a b'an bila an ka baara kɛ an ka sɛbɛ kɛ kulonkɛ ba mun bɛ an kan jamana in kɔnɔ an b'a bila embargo kɛlen ekɔli karamɔgɔw tun bɛ grève la olu y'u ka grève dabila INTM tun bɛ ka laɲini dɔw kɛ olu y'o ɲɔngiri maa o maa bɛ yen k'i tun bɛ ka laɲini kɛ bɛɛ y'a ɲɔngiri ka kɛ fasoko ye a bɛ an ka autorité permettre k'u bolo di maa wɛrɛ ma ka baara kɛ n'o ye mun ni Faransi tɛ kelen ye donc k'a fɔ maliyɛnw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an balima commerçants an bɛ don min na bi transition in gɛlɛya a b'olu de bolo a nɔgɔya a b'olu de bolo frontière min datugulen filɛ nin ye ka ɲini u fɛ ala yɛrɛ jati kama Mali ye silamɛ jamana ye da la mais dusukun na Mali tɛ silamɛ jamana ye dɛ i b'a ye k'a fɔ ni sunkalo sera silamɛ jamana dɔw bɛ ni dumunifɛn 100 olu b'a kɛ 30 ye mais Mali de la i b'a ye k'a fɔ ni sunkalo sera millionnaire bɛ caya o wagati de o le kɛ u ka fɔ ɲɔngiri ni fɛn min ye 100 u na 10 far'o kan u na 20 far'o kan diinɛ yɔrɔ bɛ min k'a fɔ Assimi ye a k'a fɔ a ka ministre min bɛ commerce kunna u ka wulikajɔ kɛ k'u ɲɛsin commerçants ma nɔgɔ bɛ se ka kɛ commerçants ye o nɔgɔ kɛ commerçants ye u k'a kɛ cogoya bɛɛ la ni fɛn ma bɔ balo la fɛn kana fara balo kan nin wagati in na parce que ko in lawulilen o de kama ka gɛrɛntɛ
ta k'a ɲɛsin an ma cogo min na population bɛ se ka wuli ka fanga ɲini a ta ka bɔ yen k'a fɔ k'u tɔɔrɔ la k'u tɛ jɛn ni embargo ye an bɛ Mali ko fɔ cogo min na n'a b'an dusukunna tɛ yen nin wagati la bɛɛ de ka ka sacrifice kɛ a fɔlɔ gouvernement bɛɛ ka jɛ a ka kalo kelen ni sara in kɔ fɔlɔ CNT bɛɛ ka jɛ a ka nin kalo kelen sara in kɔ fɔlɔ fonctionnaire fɛn fɛn bɛ yen 10% ka tigɛ k'a bɔ a bɛɛ ka salaire la an minnu ye kɛnyɛrɛyew ye compte mun dayɛlɛ la BDM kɔnɔ an bɛɛ ka cotiser ne mun bɛ kuma na Ismaila Fane n ka preuve bɛ n bolo ne ye n ka wari bila kɛsu kɔnɔ jamana ko dala kuma tɛ dɛ kɛwale de don a bɛ kɛ de k'a fɔ an ka cɛdenw ye u k'u hakili t'u yɛrɛ la nin wagati la nin y'an donnen kɛlɛ de kɔnɔ Ashim volontaire ko kuma min da a mɛnna an b'a wagati de kɔnɔ a ye tabale gosi parce que ani maa mun bɛ ɲɔgɔn na n'i yɛlɛ n'i yɛrɛ kɔ même seconde kelen a b'i cɛ n'o ye Faransi kelen don ka Union européenne bɛɛ wuli an nɔfɛ Macky Sall o de bɛna Ghana président nɔra bila CEDEAO ɲɛmɔgɔya la dans 2 semaines Macron o de bɛna kɛ Union européenne fɛnɛ président ye ni dun y'an ka wari fanbaw bɛɛ lajɛ Union européenne de bɛ dɛmɛ caman k'an ye kosɛbɛ n'a dun fɔra an ni mɔgɔ min bɛ kɛlɛ la o de bɛna k'o président ye dɔw b'a yira k'a fɔ dɔ de kana ka fara centre sirili kan bɔli min kɛra vendredi don boulevard sanfɛ a ɲɛna mais o t'a ye dɛ fɛn kelen min y'a ye solution jumɛn de bɛ sɔrɔ maliyɛnw kana dɛsɛ u ka balo la maliyɛnw kana dɛsɛ u ka taji la maliyɛnw kana dɛsɛ ka bɔ ka t'u ka jago kɛ o de ka gɛlɛn donc an b'a fɔ an ka autorité ye transition ka kɛ san 5 ye o transition ka kɛ san 100 ye o an mago bɛ mun na dɔrɔn sécurité o ka sabati jadisiw bɛ fan o fan ni mɔgɔw tɛ ka se ka sɛnɛ kɛ olu ka protéger balo da ka nɔgɔya embargo in ka se ka solution ka kɛ k'o ta k'o bɔ an da la an bɛ fɛ k'o de ye an ɲɛna an baladan k'a fɔ ni tun ye Ismail Fane kan ye a fɔra cogo min na min ka dɔn k'a fɔ lakana ye n'o sabatira tɔ bɛɛ lajɛlen y'an ka ta ye maa caman ka fɔ la ko hali Azizi la olu sigira Azizi kɛnɛ kan u b'a fɔ de ko fɔ san 5 surasiw kana bɔ an kun na k'u y'a mɛn an ka kunnafoni de sen fɛ an b'a fɔ su ni tile k'a fɔ ni lakana sabatira hali n'u ma bɔ an kun na bilen olu caman ye minnu y'a yira k'a fɔ olu ye nin de lamɛn yɛrɛ ka tila ka taa n'a ye kɛnɛ kan o b'a yira k'a fɔ an mɛnna an bɛ ɲɛfɛ k'a fɔ surasiw ye ko an b'u kɔ nka dɛ jamana lakana o de ka sabati n'o baara daminɛ ka ban an bɛ ɲɔgɔn bolo jamana lakana yarabi ala n'u y'o sabati an ka jamana kan tɛ politiki maa ye an tɛ politiki kuma fɔ an ka jamana a taɲɛ sira min an b'o de fɔ surati fanga y'a sɔrɔ an bɛ k'o fɔ wa ni ala sɔnna ma an b'a fɔ surati fanga kɔnɔ ni surati fanga n'o taara waati min na k'an sɔrɔ yan ni ala sɔnna ma an bɛ se k'o kelen ka jamana ko ye min ye an ta y'o ye ala k'an ka jamana basigi n'o tɛ fɛn min kɛra ka fɔ jamana lakana ye su ni tile sanga ni waati bɛɛ la i kɔnɔ n'a b'an lamɛn an ka kuma bɛɛ de y'o ye an tɛ ka politiki maa di yɔrɔ kɛ ka fɛn min fɔ an bɛ kunnafoni de ɲini gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na an bɛ fɛn min fɔ f'a ka dɔn bi an bɛ fɛn min nɔfɛ o ye jamana ko de ye ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ Haut Conseil islamique du Mali nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ olu ye maaw wele misiriba la a kɛra jamako dan ye u y'a ɲini ko juma dɔ ko maaw ka dugawu kɛ misiriw kɔnɔ na min ye nin bɔli min kɛra misiriba la sibiri don a kɛnɛ kan u ye foli caman ta ka ɲɛsin maaw ma o kɔfɛ min y'an ka jamana yɛrɛ basigi ye o bɛna sira minnu fɛ Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Cheikh Ousmane Mara Haidara ale dama dogo a la Cheikh kɛ kuma min fɔ kɛnɛ ka ye o filɛ wele dala bɛ ka baara bila zama in na ka na nin kɛnɛ in kan o conseil y'a yira k'a fɔ nin diyara ye ni silamɛw welela u k'an ka wele jaabi aw welela bɛɛ bɔra a sara bɛ ala bolo an bɛ min na bɛɛ b'a dɔn jamana ko de don silamɛya tɔgɔ la anw ye Haut Conseil islamique de ni dekun y'an ka jamana sɔrɔ silamɛw bɛ se min na o ye k'o ɲɛsin ba ala o de la Haut Conseil ye Mali silamɛ bɛɛ wele k'a yir'u la juma tɛmɛnen bɛɛ ka ala wele jamana in bɛ se ka basigi hɛrɛ bɛ don a kɔnɔ cogo min na an y'o lasigi bi fana n'o ye samedi ye an ye ɲɔgɔn sɔrɔ juma misiriba la ka na kuranɛ kalan ka ala wele an ka jamana basigi ani jamana sumali kan anw silamɛw ka baara ye nin de ye jamana bɛ se ka suma cogo min na ala k'an kisi ni gɛlɛya bɛ yen ka wuli k'an cɛsiri gɛlɛya bɛ se ka ban cogo min na a kɛra cɛ n'a muso cɛ ye a kɛra jamanaden ye o jama ni ɲɔgɔn cɛ ye a kɛra hali faamaw ni ɲɔgɔn cɛ ye diinɛ ka baara ye o bɛn ɲinini de alors an bɛ min ɲini bɛɛ fɛ bi o ye sabali ye an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ nin gɛlɛman in ni ala sɔnna a bɛ tɛmɛ an b'a ɲini an ka faamaw fɛ minnu bɛ ɲɛfɛ bi CEDEAO ka nin baara kelen a ma bɛn maliyɛn si ma mais an bɛ min ɲini u ka dayɛlɛ ani CEDEAO ka kuma fɛn dɔw bɛ ta bi a bɛ yɛlɛmɛ sini mana ka kuma to yen ni ala sɔnna bɛn bɛ an bɛ siran fɛn caman ɲɛ ka sigi ka kuma to yen nin bɛɛ bɛ ban o la an bɛ min fara kan k'o ɲini Mali ɲɛmɔgɔw fɛ k'o gɛlɛya u ma baara bi senna
mais fo an k'a dɔn Mali yɔrɔ caman bɛ yen dekun ye yɔrɔ minnu sɔrɔ kabini kunun fɔ bi u tɔɲɔlen d'u sigiyɔrɔ la u bɛ ka faga dɔw y'u sigiyɔrɔw bila dɔw tɛ se ka se forow la dɔw tɛ se k'u ka baara kɛ bilen mais alhamdulilayi an ye kibaru dumanw sɔrɔ kɔsa in na k'a fɔ Mali sɔrɔdasi wulila gɛlɛya bi yɔrɔ caman kan u bɛɛ ɲɛsinnen dɔ ye bi o diyara n ye an b'u fo la an b'a fɔ k'u jija an b'u kɔfɛ o la dekun bi fasoden minnu kan u ka se ka bɔ dekun kɔnɔ ka lafiya ka kɛ maliden lafiyalenw ye an faralen b'an ka sɔrɔdasiw kan ala ka Mali bɔ bolo la ala ka Mali kisi. an balodan k'a fɔ ni tun ye Seydou Ousmane Madani Aidara kan ye Haut Conseil islamique du Mali ɲɛmaaba Bamakɔ juma misiriba la min bɛ n'i y'a sɔrɔ a kɛra jamako de dan ye ka dugawu ta ka ɲɛsin jamana ma ani wele min b'u fɛ k'o da jamanaden bɛɛ lajɛlen tulo kan an bɛ dugawu kɛ jamana ko in yarabi ala k'an bɛɛ ta k'o ye an ka jamana basigi la lafiya ka se ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye min ye ministre kɔrɔ dɔ ye Elhadji Bari Keita tile la n'i y'a sɔrɔ ye arakitala ye ale yɛrɛ b'a hakilila di CEDEAO ka nin baara minnu kɛra ka ɲɛsin an ka jamana ma an ka hakili lamɛn. CEDEAO ka ɲangili min nana bɛɛ b'a dɔn a dagalen tɛ a t'u ka sariya sɛbɛn kɔnɔ tubabuw b'a fɔ cogo min na ce n'est pas légal. Filanan min ye o ŋaniya dɔnnen no a mɛnna bandaw ka tagali senfɛ président Macron o y'a fɔ an ka CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'u siranna ko k'an ɲangi et puis a y'a fɔ ni hakilina min ye ni dɔgɔyama kuma de don k'a fɔ tubabukan na ko ils ont été légers dans leurs sanctions. Sommet dɔ kɛra kɔsa in na sur la paix et la sécurité au Sénégal forum dɔ Florence Parly kun bɛ yen nɔ français ka ministre des forces armées a y'i sigi France 24 ka bɛɛ y'a mɛn ko sanction kura bɛna bin Mali kan jugumanbaw pour que non seulement ka autorités ɲangi mais ka tila ka Mali yɛrɛ ɲangi hali sanction minnu kɔlɔlɔ bɛ se maliyɛnw yɛrɛ ma jamanadenw ma n'i y'o fana jateminɛ i kan ka faamu ko nin ko in kun labɛnnen don sabula an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye délai fɔlɔ fɔ u tilala ka mɔgɔ lawuli ka taa filanan kɛ n'i ma jɛ n'o ye i yɛrɛ bɛ dɔ wɛrɛ de proposer nka hali n'u kun ye tali kɛ siɲɛ tan u mana fɛn o fɛn proposer ayiwa o kun tɛ se ka tɛmɛ sabula nin sanction ninnu a kun jalatigɛlen don u fɛ ka ban sanction in kɔlɔlɔ bɛ se Mali ma mais a kɔlɔlɔba bɛ se jamana dɔw ma i n'a fɔ Sénégal Laginɛ olu y'u ka déclaration kɛ ka fɔ ko u ka dayɛlɛlen don ɲɛ u ye décision min ta olu ta la ne y'a ta k'a lajɛ Mauritanie o tɛ CEDEAO kɔnɔ an ka minɛn fanba bɛ tɛmɛ Mauritanie fɛ depuis Côte d'Ivoire axe yɛrɛ datuguna ka tila k'a fɛgɛya sabanan ye min ye fɛnɛ Laginɛ an ka minɛnw bɛ se ka tɛmɛ a fɛ Algérie fɛnɛ y'a ka dayɛlɛ an ye an ka minɛn santa ka dɔgɔ farajɛ la a ka dɔgɔ farafina yɛrɛ kɔnɔ nka n'i y'a ta k'a lajɛ olu ka port bɛ balo ni anw ta de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sénégal port o kɔrɔ ye mun ye baara bɛ dɔgɔya yen fan fɛ dockers minnu bɛ doni ta olu fɛnɛ ne ka sɔrɔ bɛ dɔgɔya transporteur minnu bɛ Sénégal n'olu bɛ doni ta ka na Mali la c'est vrai que an fɛnɛ taw mais sira wɛrɛ b'anw bolo mais sira wɛrɛ tɛ Sénégal bolo parce que jamana minnu kɛlen bɛ ka Sénégal lamini port b'u bɛɛ bolo donc o transporteur ninnu olu fɛnɛ ka baara bɛ jɔ n'i y'a chaîne ta k'a lajɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin chaîne kɔnɔ hali minnu bɛ feere kɛ sira fɛ ka kamiyɔntigiw ni fɛn ninnu balo u bɛɛ ka baara bɛ jɔ donc a ɲangata bɛ se jamana wɛrɛw ma ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye buɲu de bɛ si bɔ sɛfan na an ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ an b'an yɛrɛ de ɲininka sisan nɔ n'o y'a sɔrɔ an yɛrɛ pɛrɛlen don k'an jɔ an jɔyɔrɔ la Mali ye parce que olu jɔ u jɔyɔrɔ la Mali ye nucléaire ko kumaw bɛ sen na diɲɛ don o don ale Faransi kelen ni jamana wɛrɛw de b'u pan ɲɔgɔn kun na Faransi ni diɲɛ jamana bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn na bi an kan ka k'an yɛrɛ ɲininka ni bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na e de bɛ kɛ sɔntigi ye mais a bɛɛ bɛ ka laban mun ma sigi ka fɔ tɛ yan a bɛɛ bɛ laban nin sigi ka fɔ kelen in olu b'u ta fɔ nka problème min b'anw da la anw b'o de dɔn sinon ka élection kɛ sisan nɔ k'a ta k'a di politique mɔgɔ wɛrɛ ma olu yɛrɛ ka mɔgɔ labɛnnen n'a sugandilen o ka tila ka na segin nin ko kelen ninnu kan ka segin ni mɔgɔ kelen ninnu ye tuguni donc c'était pas la peine i bɛ k'a ka jigin i bɛ k'a la jiginni min tɛ filanan ye min ye ka nin baaraba in bɛɛ kɛ k'i ka tila ka segin i kɔ tuguni ka na masakɛ kura sigi Mali kunna k'a sɔrɔ sariyakow ma saniya kalata sɛbɛnw ma saniya lakana ma basigi jamana ka jɔ ka ɲɛ hali ni mɔgɔ wɛrɛ nana san 20 nin kɔfɛ o kana se ka segin kɛwale kɔrɔw kan o de y'anw ŋaniya ye bi n'i y'a ta k'a lajɛ nin fɛn in ni san 3 tɛ an y'a mɔsɔn cogo o cogo san 3 n'i y'a mɛn i bɛ kalafili kɛ an ka lakanako ni fɛn bɛɛ to yen fichier de b'i bolo fichier t'an bolo tugun parce que fichier a bɛ dilan ka bɔ recensement général de la chaque 10 ans maliyɛn bɛɛ b'o kalama n'o recensement de kɛra k'o fɛsɛfɛsɛ maliyɛn ye hakɛ joli e bɛ se k'a fɔ ne ye bi an ye maliyɛn joli ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i tɛ se k'o fɔ donc a ka dɔn mɔgɔ hakɛ min bɛ Mali kɔnɔ o tuma na sɛbɛn kura bɛ bɔ ka di maliyɛnw ma
recensement di ni na boli san kelen ni kila o la liste bɛ bɔ o la an bɛ se ka élection bolomada k'a fɔ communal bɛ se ka kɛ nin wagati in na élection générale bɛ se ka kɛ nin wagati in na présidentielle ni législative mais problème fanba ye min ye fichier électoral ko o bɛ recensement bolo ani redécoupage territorial n'o ɲɛnabɔra sira dilen don o dun fila tɛ ko nɔgɔn ye dɛ parti ninnu n b'a fɔ bɛɛ bi na an bɛ Mali ko de la Mali sanction bɛ ka yɛlɛ Mali de kan ni malidenw an bɛɛ de don ni kɛlɛ ɲɛsinna faso ma fasodenw fana kan ka k'u ka doni bɛ de jigi k'u ɲɛsin kɛlɛ ma ka faso kuma bɔ fɔlɔ après an bɛ tɛmɛ n'an ka kow ye n b'o de f'u ye parce que ni faso tɛ yen olu yɛrɛ tɛ yen wagati bɛɛ tɛ fɛn ɲini ye an bɛ min fɔ autorités fana ye sigikafɔ ye dankun ye ne b'a dɔn a ko bɛɛ bɛ laban sigikafɔ de mais u k'u hakili to Mali ka intérêt de la foyi kan'u bɔ Mali ka intérêt kan. an balo dɔn k'a fɔ ni tun yɛrɛ kɛra kan ye a fɔra cogo min na yarabi ala an ka jamana ala ka basigi an mago bɛ ɲɛta min na ala ka jamana in bila sira kan n'an bɔra ye nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na min ye politiki ko ɲɛdɔnba dɔ ye n'i y'a sɔrɔ Umaru Berté ale ko CEDEAO ta in k'i ka dɔn an bɛ wulikajɔ min na ko ale fɛ o ta kɛcogo ye an ka lamɛn. Mali ye hakilina minnu ta ka ɲɛsin CEDEAO ma CEDEAO ka ɲagini ninnu kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ninnu tɛ hakilina ɲuman ye barisa Mali ye communiquéw de kɛ ka CEDEAO ka ɲagini ninnu k'u kɛlɛ ani ka Mali ka lasigiden minnu bɛ CEDEAO dugu la k'u bɛɛ wele k'u bɛɛ ka na ani ka Mali frontières datugu ni CEDEAO ka jamanaw bɛɛ ye ka tila ka malidenw wele tuguni ko malidenw ka bɔ ka taa dusumakasi kɛ jamana kɔnɔ fan bɛɛ bon i bɛna ye k'a fɔ n'i ye ninnu yɛrɛ ko jati minɛ nin sira ninnu si tɛna Mali dɛmɛ mun bɛ se ka kɛ sababu ye CEDEAO ka ɲagini ninnu wuli ɲagini ninnu bɛ se ka wuli mun na o ye kumaɲɔgɔnya ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli ka baara de daminɛ sisan nɔ ka chronogramme kura de dilan ka taga yira CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw la n'u ni CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ye fɔkabɛn kɛ i bɛna ye hali n'i y'a sɔrɔ chronogramme mun taara di CEDEAO ma kura ye hali ni o ma se ka kɛ sababu ye ka CEDEAO ka ɲagani ninnu bɛɛ wuli CEDEAO bɛ se ka ɲagani ni damadɔ wuli mun bɛ se ka to Mali sɔrɔ ka se ka taga ɲɛ sɔrɔ dɔɔni barisa ni anw taara nin cogo in na tan solution tɛ na sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw bolo mun bɛna se ka kɛ sababu ye ka ni ɲagani ninnu bɔ yen nɔ kumaɲɔgɔnko in dɔrɔn de bɛ ɲagani ban koyi n'o tɛ jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka taa mun na nin ye k'an bɛ taa ni kɛlɛ anw bɛ se ka CEDEAO jamana 13 kɛlɛ wa u bɛɛ dun ye anw kɛrɛfɛmɔgɔw de ye an dun ka sɔrɔ ni an ka fɛnw u bɛɛ bɛ tɛmɛ olu de fanfɛla fɛ ayiwa ni kɔni y'a ko jati minɛ ne kɔni bolo ni fura ɲɛ mun ye dusu tɛ koyi barisa anw bɛ ka taa ni dusu de wa n'i y'a jati minɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka taa ni dusu de u bɛ ka maliyɛnw fɛnɛ dusu tɔ de bɔ ka maliyɛnw bila CEDEAO la o tɛ nin fura ye koyi nin fura ye kumaɲɔgɔnya de ye an ka dusu in de bila kɛrɛfɛ ka segin ka taa kuma ni CEDEAO ye k'a bɛn kelen kan walasa ka f'u ye u ka se ka ɲagini ninnu wuli ka bɔ jamana in kan cogo min na o dɔrɔn de nin fura ye. an balɔrɔ k'a fɔ nin tun ye Umaru Berté kan ye min dagadanga jamana na basigi lafiyala ka Mali bila sira kan n'an bɔra ye an ka jamana kundi kɔrɔ i bɛ ka ale yanto an ye kunun ka kɔnw ye an ka taa jamana ko kana na fɔlɔ Umu Danbele mun bɛ bolo kana. An karamɔgɔ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na farajɛla jamanaw ka tɔnba u ka lajɛ u ka minisiriw ka kɛnɛ kan u y'a jira k'a fɔ k'u tɛna baaraɲɔgɔnya jɔ ni an ka Mali jamana ye kɛrɛkɛrɛnnenya sɔrɔlasiw kalanko sira fanfɛ u ka tɔnba yɛrɛ ɲɛma ale ye kuma ta kɛnɛ kan ka yira an ka Mali jamana la k'u k'u teliya joona ka kalata labɛn n'an bɔra yan an taga Ukraine jamana kan sigikafɔ min tun bɛ Irisi jamana ni farajɛla jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ma se ka basigi na Ukraine jamana kɔnɔna la jateminɛlikɛlaw ka u y'a jira k'a fɔ ko sala ko nin tɛna kɛ sababu ye Irisi jamana ni farajɛla jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛnbaliya na wa n'an bɔra yan an taga Burkina jamana kan maa 9 ɲɔgɔn bɔnɛna u ni na Burkina jamana kan kɛra binganiya wale dɔ senfɛ sibiri marifatigi jɛkulu dɔw fɛ Burkina sigida bɛɛ wele Buruzanga a kɛra ale mara la n'an bɔra an taga bi ni jamana ka jatigɛ walekɛlaw u bina maa 7 ɲɔgɔnna ka ADF jatigɛ walekɛlaw ka maa 7 ninnu bɔnɛ u ni na an karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni kuyɛli dɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka balele nɔgɔya n'an bɔra an bɛ segin ka n'an ka jamana kɔnɔ na min an ka jamana kundi kɔrɔ Elhadi Biri Warikɛta kunungo Masaramani ale minana e ka dɔn k'a ye crise de pique sibiri do suwala fɛ ka dugu jɛ kunungo kari la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 9 waatiw la jamana kundi kɔrɔ a ye yanto an ye a kɔlɔla si min na ala k'o fara k'o ta kan k'a fatura ka si to sanji 70 ani sanji 7 na Mali jamana kundi kɔrɔ 20 janvier min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra 2019 san katikaw fɛ blende min n'i y'a sɔrɔ n'a y'o di n'a kuma fɔra maa caman fɛ k'o kun ye carton ye o dili kɛnɛ ka jamanatigi ye kuma min fɔ ye an ka i bɛ ka lamɛn. Ka barika da Ala subhanahu wa taala ye foyi tɛ se ka kɛ ni ale ma sɔn an
ambe siga fo here fo samwa jamana in kono Allah subhanahu wa ta'ala ani anganiya Allah subhanahu wa ta'ala bodo abado anga daka wuli malido anga nakli malido abodo malium fra bodo malium namba don bodo ke anyi ame mun don ante mun don umba ka sujula ala bo bede time amode bulu antenga ne julo inshallah ay mi so wana na ya no bi abe mo ni soja ka don ka fo ni anga so ni mo ko no soro uni me la tran ubise uga barake ka soro juma se ka sula uni kunni mine ko femba ina bulu de dungo do ni denkelem bina mbado minna su ala bado du kulata oma o de ne ka ami suritle ni ala uno gani aka mama kula lai ka ni blending nuye ka do ibisira soji tando kono ka so tan fla do kono ka ni bato nuye ka fo ibe nimla jigan ka so rubla kono c'est de bato mina ka jungu ken ku nomne ku kele ka seula anga barada lai alsa wala ma fanga kile jama tamro ndi anga jama anga hina dori ni ala ya ndeme ni ala hina anga hina ira de ni aya nga ne je yo kambulu yima barake jama tanyele tanyele foite ne ala na min ngai anga do kuna finala anga do jugala ensuite fouiller malde fembe angodo imana boyen ira bro chose te fouiller malde ni auté nete ke ambio doni odon ibi be mo mo te fouiller mo hotel ite fouiller ke ite kire ke fouiller donc ira dondoni ibe mo mo hina mo la hina jamana ala bado bre so la sunitle alsa ala kan me amalona ka foni tuye mali jamana kuni koroye elaji bir warketa ala mikai amake mali denshie wa min kera la fana amake mali denshi fanana ambalona ka fo jamana joro ba foi tanga jamana kona kama mike foto de be jara ka kalata yi ka klaka na shemine ambalona ka fo ka tana yi ufuna kera masarbani ka wele sirama kunu ambe dugo ka ni salama fure be anga jamana manyema yo communique ka kayira ka fo ube dugo don taka nyesa mali de be kona ni kokana na faso nyema utogola jeita kani disi goshi kana sefo yira sebala yele bi da masara mani tama fembe keranga tali fle ala ka barabara no wai ayan ko tidimna la ko no na taje mala ko no ya